minnu fɔ o ko la a ka Côte d'Ivoire jamana ni Benin jamana jalaki a minnu tagala fɛ k'o bɛ se ka ko bɛ kirikiri la walasa ka taga dangata de Burkina Faso jamana kan a y'a lɔn ko an fɛ yan Côte d'Ivoire an y'a kuma lasela sɔngɔ olu ma o caman ma kuma o ko kan saba dɔrɔn de bɛ yen olu le kumana Ibrahim Traoré ya dali ni kuma kan a donna o kɛla réveil ye an b'a fɔ an y'a kunnafoni se ma ko réveil olu k'o kɛ ya une fɛ cogoya min na o k'o sɛbɛn belebeleba k'o bila o ya papier kan minnu bɔra bi juma min na o la o k'a yira ko capitaine Ibrahim Traoré ka kuma min fɔ o kuma yani i ye jalaki bɛn jamana dɔ kan i kan ka na ni fɛn dɔ ye o ko min ma fɔ preuve i kan k'a yira le ko tiɲɛ de jamana de bɛ se ka nin situation lase i ya jamana ma ko mais capitaine Ibrahim Traoré ya kuma na a ma preuve foyi de yira o la donc olu bɛɛ sigilen de i n'a fɔ an lafalitɔla tɔw an b'o preuve de kɔnɔna minnu b'a yira la a ka sɛgɛsɛgɛli min kɛ min na a k'a lɔn ko Côte d'Ivoire jamana de kirikiri la ni dɛndɛndɛn na o walasa ka taa dangata de Burkina Faso jamana kan ka bɔ réveil la le nouveau réveil la a y'a lɔn fana ni ko patriote minnu bɛ ale bɛrɛni bɛ an ka jamana fangamaw de la ka ɲɛ olu fana ni i kumana o ko kan olu k'a yira le ko capitaine Ibrahim Traoré ya kuma min ko tiɲɛ ko kuma t'a la olu yɛrɛ ma ɲɛɲini kɛ parce que olu ko k'olu ya sɛgɛsɛgɛliw k'a yira ko kuma min fɔra ko tiɲɛ kelen t'a la donc comme ye k'olu ye minnu capitaine ka minnu kɛ walasa ka Côte d'Ivoire jamana bɛɛ mɔgɔw ye ka bɔ n'an bɔra patriote la kuma na an bɛ taa se quotidien d'Abidjan ma olu fana ni k'a yira ko kuma min fɔra nin ye ko tiɲɛ ko kuma t'a la sabula olu fana ya sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na olu ma o foyi de ye o k'a yira yɛrɛ ko Côte d'Ivoire jamana bɛ bɛn nin na ni Burkina jamana ye donc ko kirikiri foyi de la o bɛ bɛn ani sɔrɔsi foyi de la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Mun ye Côte d'Ivoire fanga sinamatɔ ye n'o opposition olu ye mun de fɔ capitaine Ibrahim Traoré ka nin jalakili kan ninnu na. Opposition o le ye quotidien d'Abidjan ye olu fana ni k'o kelen min fɔ sabula olu y'a kuma na olu k'a yira ko ye lakalitalaw ye i n'a fɔ capitaine na Ibrahim Traoré ka min fɔ a kuma na a ko ye nataw la a bɛna sɛbɛnniw yira na minnu b'a fɔ la minnu k'a to ale ko Côte d'Ivoire jamana bɛ dɛndɛn na donc olu fana ni kɛla olu la olu k'olu bɛ preuve le kɔnɔna n'olu k'o sɔrɔ sisan olu bɛ se ka dɔ fɔ o ko la o ye wagati ninnu ye nin ye kuma de ye minnu fɔla ten mais hali de karama bila kan ban. Mun ye Côte d'Ivoire jamanadenw yɛrɛ ye i yɛrɛ ka kɔlɔsili la ani ka da sumusumu senfɛ ani baro la Côte d'Ivoire jamanadenw ye u fana hakilila ye mun de ye nin koya in kan. Côte d'Ivoire jamanadenw kɔni olu kɔnɔ fila dɔw ko kuma min fɔla ko tiɲɛ ko kuma t'a la parce que olu fɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲini na donc a tɛ se ka fangata da jamana wɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔrɔn ma an bɛ wagati min ye Côte d'Ivoire ni Burkina Faso ani kɛrɛfɛ jamana dɔw i n'a fɔ Mali ani Niger ko ma ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ donc a fɔra ko o bɛ bɛn nin na o tɛ kirikiri la o ye jamanaden fangere kumakan ye tɔkɛlɛma olu ko ni ka ye capitaine Ibrahim Traoré ka nin fɛ c'est que a k'a lɔn a bɛ min fɔra tiɲɛ c'est que dabiyala dɔrɔn minnu b'a jira k'a bɛ min fɔra ko tiɲɛ sinon mɔgɔ tɛ se ka wuli ten ka jamanada fila ni ɲɔgɔn ka jalaki bila o kan ten k'a sɔrɔ dabiya t'i bolo donc olu bɛɛ lajɛlen t'a la k'olu tun ko dabilali kɔnɔ nka an kan ka min ɲɛ bɛɛ lajɛlen na jamanaden fan caman laɲini ye min ye bɛnko bɛn ani sabati Côte d'Ivoire jamana ni Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ sabula olu ka min fɔ a fɔ ko an bolo de ɲɔgɔn bolo Ivoirien dɔw bɛ olu tun ye Burkina jamana kan comme Burkinabe dɔw bɛ olu fana b'an fɛ yan Côte d'Ivoire k'a sɔrɔ o kan furu min ani ɲɔgɔn cɛ ani o ɲɔgɔnnaw an bɛ baaraw kɛra ni ɲɔgɔn ye donc olu caman kɔni bɛ min fɛ o de ye bɛn ye o ye saka bɔn k'a la Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Ouattara ani Burkina jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye capitaine na Ibrahim Traoré ye k'o ye saka bɛn kɛ o kana to kɛlɛ don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Burkina Faso jamanaden caman de sigilen don Côte d'Ivoire olu mɔgɔ minnu bɛ yen est-ce que u bɔra fɛnɛ k'u hakilila di nin koya in na wa walima i ye mun de mɛn olu kan Burkina bɛ minnu sigin bɛ Côte d'Ivoire. An ka min mɛn o ko la o kɔrɔ olu ko o y'a dɔn kuru olu b'o yɛrɛ labɛnna ka lasirikan kɛ ka lasirikan di bɛɛ lajɛlen ma o ka lakalitalaw ye n'ala sɔnna olu nataw la o bɛ na lasirikan olu kɔni i na fɔ ka n tɛna min fɛ ka tɛmɛ olu y'a laɲini ye bɛn ye donc o k'a yira ko o y'a ɲɛmɔgɔ k'a yira ko Burkina bɛ minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan o kana siran o kana kɛrɛfɛ kumaw ta o ye to olu kɔ ka so olu ni jamana ɲɛmɔgɔw u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o ye kuma ɲɔgɔnya la ko o kow filɛ
ni o kow sabatila fana ni olu kan ka yɔrɔ min ta walasa ka o kow dabila Burkina jamana ni Côte d'Ivoire jamana cɛ olu fana bɛna o yɔrɔw dafa. Tisha Kone, an ka foli b'i ye kabi Côte d'Ivoire Abidjan.